Malawi ani Mozambique jamana ɲɛmɔgɔw ko mɔgɔ min sara u ka fiɲɛjuguba Fredi fɛ k'a ka ca ni mɔgɔ 100 ye. Suède Premier ministre Ulf Kristersson ko ɲɔgɔnye dɔ senfɛ ko Finland ka doni OTAN na ko dɔ farala o fanga kan. Ka d'a kan Turkiya yira k'a fɔ ko a sɔnna Finland ta ma ko nka a ma sɔn Suède ta ma. Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw ko tarata don ko fasojama mɔgɔ 1 fagara ani ka 7 jogi Rusi jamana ka gɛlɛden dɔ susulen Kramatorsk. Myanmar sardasiw ka fanga mun be yen ko u ma sɔn ko sardasiw de ye fasojama fagali kɛ. U ye nin da foroba bɛɛjɛ fanga kulu olu lafasabagaw kunna ni mɔgɔ min sara a ka ca ni mɔgɔ 20 ye. Cisjordanie ka amasi ɲɛmɔgɔ 2 minnu ma sɔn k'u yɛrɛ kofɔ ko Associated Press ye ko denmisɛnninw kɛlen don k'u yɛrɛ kɛ kulu misɛnmaninw ye yaasa ka se ka bɔ Bani Sirala ka larawuli